ne balimaw an b'a fɔ ko hɛrɛ bɛ yen hɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ ye wa hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ basigi bɛ ka sɔrɔ lafiya bɛ ka na mɔgɔ minnu bɛ an kunna olu b'u nakun dɔn mɔgɔ minnu bɛ an kunna olu tɛ kuma fila fɔ mɔgɔ minnu bɛ an kunna danbe de b'u la mɔgɔ minnu bɛ an kunna halaladenw don mɔgɔ minnu bɛ an kunna hɔrɔnw don mɔgɔ minnu bɛ an kunna o bɛ ka Mali segin danbe kɔnɔ bi a ka bon hakili ma armée monte en puissance kunu an ye koda jadisiw ka garankɛ ma min da bagolo kan an ye jadisi min bunte kunu a ka ca ba n'a si ye ala kelen de b'a da dɔn dugaw bɛ ka ban mɔgɔsogo la bi i y'a faamuya la waranikɛlaw olu bɛ ka ban mɔgɔsogo la bi bilahi n'i taara kungo kɔnɔ bi ɲinaw tellement que olu ye mɔgɔsogo dun fo k'u fa k'a bɛɛ tulon i y'a faamuya la min ye dugaw ye i y'a faamuya la n'olu ye mɔgɔsogo ye sa u bɛ boli de waraw i y'a faamuya olu ye mɔgɔsogo dun i y'a faamuya la fo k'u bɛɛ bonya tellement qu'an bɛ ka jadisiw kun ci k'u da fara i y'a faamuya la k'u kunkolo zɛmɛ k'a bɛɛ dayɛlɛ kunu nin tun tɛ ka kɛ kunu olu de tun bɛ anw ɲini kunu olu de tun bɛ lɛtiri ci anw ma ko an k'an ka dugu bila sinon u bɛ n'an faga an tun bɛ dugu fana bila mais bi an de bɛ ka wuli jadisiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya b'a la k'u kun ci k'u da fara hɛrɛ bɛ yen wa hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ ne balimaw an ye jadisi min faga n bɛna image yira aw la parce que fɛn caman bɛ yen quoi i tɛ se k'olu yira video la mais pour que ka dalilu yira aw la an ɲɛ t'a la ni m'an bolo digi ja in kan o bɛ n ka fɛn ta aw ɲɛ bɛ moto jɛnnen ni su dalen na ka taa wala nin bɛɛ ye su de moto de jɛnnen filɛ na ni su ni m'i bolo da su ninnu kan i ka page bɛ ta wala a bɛ fɔ nin de ma ko information à la source information à la source ka Mali armée fo ka Asimi fo jigitigiw masa ka Sadio Kamara fo bi an balimaw bɛ ka kisi bi an ka dugu bɛ ka lakana bi an fa n'an baw bɛ ka sunɔgɔ Asimi tile la i y'a faamuya bala kunu wari tun bɛ ka di anw ka masakɛw ma k'u ka taa minɛn san minɛn tun tɛ ka san i y'a faamuya bala an baw n'an faw tun bɛ ka sa jamana nafolo fana bɛ tila ka buruja o tɛ ka kɛ bi a bɛ fɔ o de ma ko hɛrɛ a bɛ fɔ o de ma ko hɛrɛ wa an ye jadisi min faga kunu ala kelen de b'a da dɔn bilahi an ka avion bɛ ka koda jadisiw kan drone bɛ ka koda jadisiw kan a ka bon hakili ma drone minnu sanna i y'a faamuya b'a la olu bɛ yeli kɛ ka tɛmɛ hali mɛlɛkɛ kan o tɛ sɛgɛn o tɛ ɲina u bɛ se ka kalo kelen kɛ sanfɛ i y'a faamuya b'a la ka jadisiw jate minɛ jadisiw mana daga yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya b'a la sankami bɛ jigin o kan k'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ da fara a kunu an ka armée victoire ba de ta ka jadisi baden faga i y'a faamuya mais n ko fatɔw don quoi an y'a fɔ ko mɔgɔ dama tɛ se ka yɛlɛ moto sanfɛ tuguni mais n'u ye dɔrɔgu min dɔrɔn o y'a bannen ye an y'a fɔ yan n'aw tɛmɛna mɔgɔ fila ka moto la walima moto fila i y'a faamuya n'aw tugura ɲɔgɔn kɔ n'a tɛmɛn'aw la ka se 3 ma ka se 4 ma ka se 5 ma baara b'aw bolo dɛ parce que an ɲɛ bɛ Mali bɛɛ de la an ɲɛ bɛ Mali bɛɛ de la jadisiw mana fɔ k'u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ bi non n ka cɛ baara banna o ale bɛ sanfɛ de a ɲɛ b'a la a kama falen don kisɛ la a kama falen don bɔnmu la a kama falen don marifa kisɛ la i sigilen bɛ kuluba dɔrɔn i y'a faamuya télécommande b'i bolo i y'a faamuya jadisiw bɛ dugu ma komi ɲɛbɛrɛ ale bɛ fɔ sankolo la a b'a to yen dɔrɔn k'a bila wa n'a y'a fili a t'i jɛ an y'u bɛɛ wuluden tigɛ kunu a b'a bila de diyagoya mɔgɔ nɔgɔlenw ala jugu kafiriw bɔnɛma wolow ko Alahu akibar e bɛ ka mɔgɔ faga ko an ka don diinɛ la an ka don diinɛ la e tɛ ka madarasaso jɔ min ko a ka bon hakili ma kɔ mɔgɔ bɛ nɛgɛ ka don diinɛ la de ani ka diinɛ minɛn d'a ma mais madarasaso o tɛ ka jɔ i y'a faamuya la misiri tɛ ka jɔ kuranɛ tɛ ka di mɔgɔw ma mɔgɔw tɛ ka nɛgɛ aw yɛrɛ b'a faamuya ko nkalon don mais bilahi maliyɛnw t'aw ala t'aw to yen maliyɛnw t'aw to yen aw bɛ nimisa kun min na aw ye marifa ta k'aw ɲɛsin afiriki ma parce que Asimi bɛ ka Burkina lakana bi a bɛ ka hali Niger yɛrɛ lakana bi n'an ye jadisiw bun tɛ Mali kɔnɔ hali n'u bolila ka don Niger an bɛ t'u minɛ u bo sen ma i y'a faamuya wala k'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ dafara k'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ dafara ala ka barika don Mali armée la an bɛ armée fo bi an b'aw fo sini
hali bi aw jɔlen ka to k'an fana baw lakana aw ta kun ye min ye hali bi ala ka dusu don aw kɔnɔ ka jadisu k'u bɛɛ ni kɛnɛ den tigɛ. C'est ça qu'on appelle l'armée monte en puissance. Tchaou be kungo kono su ni tile. Tchaou bu senka su ni tile. Wala sa ne fa ni e fa ka lafiya. An be Mali armée fo kunu nin tun tɛ se ka kɛ. Kunu jadisiw de tun bɛ lɛtiri ci an ma ko an k'an ka dugukolo bila. Kunu jadisiw de tun bɛ an fa n'an baw faga ka tila k'u kɔnɔ fara ka biɲɛ bɔ k'u biɲɛ bɔ i y'a faamuya b'a la k'a ɲimi. O bɛɛ tun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ mais o bɛɛ banna bi. Ala tɛ nin fanga in labila mɔgɔ si ye. N'u tun bɛ nkalon kan Ala b'o labila. N'u tun tɛ ka baara kɛ Ala b'o labila. N'u tun tɛ ka jamana kɔnɔdenw jigi fa ka jamana kɔnɔdenw lakana walahi bilahi Ala tun b'o labila. O tun tɛ san 1 sɔrɔ fanga la walima san 2. Mais o baarakɛnɔ ka ɲi. O bɛ ka baara de kɛ a bɛ ka ye fana. Ala ka barika don nin fanga la. Armée monte en puissance. An bɛ tɛmɛ ka bɔ yen. An bɛ na comment ça s'appelle jɛkulu tɔgɔ ko CPI mɔgɔw ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de b'a ɲini n'i y'a ɲini fana i b'a sɔrɔ n'a fɔra mɔgɔ ma ko a to n'i ma to n'a to ni kɔrɔ kelen b'a cɛ hakɛ man ɲi dɛ n'i ye hakɛ mɛnlen a taara berekɛnɛ de ɲini CPI mɔgɔw o ye babo minɛ a ka don kaso la ka mɔgɔ caman minɛ a k'u don kaso la fu u ma min u ma bɔn ko parce que ko se b'o olu ye a u tora panpan na komi tinɛni u ta sera Poutine ma o bɛ nimisa kɔnɔ bi a ka bon hakili ma Poutine tɛ CDI kɔnɔ comment ça s'appelle CPI kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a ma signé Chine t'a kɔnɔ hali Amérique yɛrɛ t'a kɔnɔ CPI mɔgɔ min tɛ aw ka tɔn kɔnɔ i y'a faamuya b'a la mɔgɔ min tɛ aw ka mara kɔnɔ bɛnkan t'aw ni mɔgɔ min cɛ i y'a faamuya b'a la k'a bɛ mandat da o kan k'olu bɛ mandat da arrêt da Poutine kan ko ni Poutine yɛrɛ dugu o dugu la k'u k'a minɛ ka kun ci k'a dafara k'olu CPI ko ten Russie président kɔrɔ n'o ye Dmitri Medvedev Russie président kɔrɔ Dmitri Medvedev a kumana kunun dɛ a kumana a ko CPI ye molobalidenya min ta k'a ɲɛsin olu ka jamana ma ko fo k'u sa u ta sen fila Russie masakɛ kɔrɔ Dmitri Medvedev a ko CPI soba u ka kiiritigɛyɔrɔ u ka bureau kɔnɔnaw k'a b'a to Russie ko ka bombarder ko n'a ma bombarder ko Ala k'a ku bɔ CPI mɔgɔw a dɔw bɛ Russie jamana kan bi a dɔw y'u sen fa biribiri ko ni Russie ye min fɔ k'u b'a kɛ dɔw taara delili kɛ depuis sisan nka cɛ walahi bilahi nka a bila n t'a bila a ka suma de bilahi CPI mɔgɔ bɛ Russie jamana kan bi o bɛ ka Poutine deli o bɛ ka Russiw deli ko fili dɔw sɔrɔ ko ni nin bɔra la bilahi k'o tɛ molobaliya ta ko ka ɲɛsin Russie ma Russie président kɔrɔ Dmitri e b'a dɔn tubabuw bɛɛ de kɛlɛ ye u ka jamana intérêt ɲinini opposant côté majorité côté n delila ka kɛ tan n tɛ fanga la non olu bɛ ɲɔgɔn minɛ de a Dmitri Medvedev a ye ci lase kunu de a ko miseli b'u bolo miseli min bɛ se ka bɔ Russie jamana kan 2 secondes i y'a faamuya b'a la ka na Europe kɔnɔ CPI so bɛ yɔrɔ min na soba bɛ yɔrɔ min na ko ka kungo ni a ɲɛɲɛ i y'a faamuya b'a la ka filenkolon ci ka dagakolon ci ka bɔ diɲɛ kɔnɔ depuis o kuma fɔra CPI mɔgɔ bɛɛ kɔnɔ bolila a bɛɛ bɛ ka bo fɔra a bɛɛ ja tigɛlen don a bɛɛ sirannen don i y'a faamuya b'a la u bɛ delili labɛn a ka bon hakili ma i y'a faamuya b'a la o ye délégation yɛrɛ bila ka taa Russie jamana kan déjà o ye délégation bila ka taa Russie ko Poutine ka deli n'a y'a fɔ a b'a kɛ de ni Russie ye fɛn fɛn fɔ bilahi k'o b'a kɛ de e ka nin molobaliya lajɛ cɛ b'a ka baara la cɛ bɛ k'a ka jamana lakana aw ma fɔra cɛ kan ka dɛmɛ i y'a faamuya b'a la aw bɛna aw jɔ ko Poutine ye min kɛ i y'a faamuya b'a la k'a bɛ Poutine attaquer ko ka mandat da Poutine kan mais vous êtes malade ne t'a dɔn CPI ɲɛmɔgɔ tun bɛ sunɔgɔ de la wa walima buruna ka bɔ a ka lit de sanfɛ wa walima a tun falen don dulɔ la wa je ne sais pas hali cɛ min Poutine kelen bɛ se ka Europe bɛɛ ci heure 4 kɔnɔ a kelen Europe k'a bɛɛ ci k'a bɛɛ jeni heure 4 o kɔnɔna na CPI de bɛ ne t'i sigi k'o bɛ mandat d'arrêt da Poutine kan Poutine y'o mɛn i y'a faamuya b'a la k'a mɔgɔ bɔra ka communiqué kɛ k'o tɛ CPI to yen dɛ CPI soba k'u b'a ci de mɔgɔ fɛn fɛn b'a kɔnɔ k'u b'a bɛɛ faga
Depuis fora CD ma se ka sigi o ma se ka da o ma se ka jɔ délégation yɛrɛ bɛ Russie kɔnɔ bi ko Poutine k'a kɛ ala na kira kama k'a ka yafa olu ma k'u tɛ ni ɲɔgɔn fɔ tuguni. La honte, la déception totale. Aw bolo ko Russie Afrique de ya aw bolo ko Russie Afrique de ya aw bolo ko Russie babo de ya non Russie jamana pisani de jamana min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ la bi jamana min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ bi aw de bɛna aw jɔ molobaliya la ko aw bɛ mandat d'aw kan. Mais ko n'i ye dulɔ min i b'a manamanakan de fɔ quoi bilahi n'i fa i ka dulɔ la i b'a patapatakan de fɔ sinon mɔgɔ bɛ se k'i to yɛrɛ ma cogo di ko e bɛ mandat da Poutine kan. Amérique min ka bon ni diɲɛ bɛɛ o tɛ se ka mandat da Poutine kan kuma ma se CPI ni ma. Mais ni dangaw bɛ sɛ kɔ i bɛ don muru jago de la bilahi ni ala banna ni mais c'est ça ni ta tiɲɛ de ye o mais u b'a nimisa kɔnɔ bɛ a ka bon hakili ma. Poutine tilala k'a fɔ min ye CPI mɔgɔ ye n'u ye CPI mɔgɔ fɛn fɛn de ye i y'a faamuya b'a la Russie bɛ ka jamana minnu mara i y'a faamuya b'a la Russie jamana ni Russie seko bɛ jamana minnu na n'o ye CPI mɔgɔ kelen ya jamana fɛn fɛn na u b'a minɛ ka don kaso la fo ka diɲɛ dugukolo minɛ k'ale tɛ kɛnɛma da ye tuguni cɛ k'a kɛ cɛ ye mais c'est ça banajugu fura ye furajugu ye dangadenw Sarkozy Kadhafi faga yan a taara CPI la Babo minana galon kan yan i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu ye Babo minɛ u taara CPI la mɔgɔ jɔlen kojugu kan olu bɛ CPI la Iran cira yan olu bɛ CPI la mais danga min bɛ aw kan a bɛ ku aw la bilahi ne hakɛ mɛn la a taara bere kɛnɛ de Poutine b'aw bɛɛ si kɛnɛ den tigɛ yan bi a ye panpan ko tinɛni troisième guerre mondiale n'an ma don a kɔnɔ k'a fɔ ma ko tu a ye panpan ko tinɛni bilahi Poutine b'aw bɛɛ kun cɛ k'aw bɛɛ da fara kɛlɛkɛminɛn min bɛ Poutine bolo diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka kɛlɛkɛminɛn t'a bɔ Chine o fara Amérique kan Amérique fara Europe kan i y'a faamuya Japon ninnu Asie ninnu Inde ninnu olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kɛlɛkɛminɛn bɛ Russie kelen bolo a tɛ ninnu si bolo diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Russie kelen bɛ se diɲɛ bɛɛ la Corée du Nord diɲɛ bɛɛ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Russie bɛ se diɲɛ bɛɛ la nucléaire ba 7 bɛ mɔgɔ min bolo nucléaire ba 7 satanden ba 7 continental a bɛ fɔ satanden de ma ko continental ale bɛ taa n'a yɛrɛ ye de n'i y'i to i y'a faamuya b'a la Russie ka satanden bila ko a kana don ne nun fɛ a bɛ don a kɔnɔ n'i ko k'i to Russie ka satanden k'a régler a kana n kunkolo zɛmɛ da la mais n'u y'a fili dɔrɔn ka cɛ ka hali miseli n'i y'a jɔ fo lahara ko satanden ka taa kari a bɛ taa kari a tɛ foyi bon ka jɛ o ba 7 de bɛ Poutine bolo diɲɛ ma se ka mɔgɔ min lajɔ CPI a tɛ tɛmɛ Bokurunin kan k'olu bɛ mandat da Poutine kan ne t'a dɔn n'u y'u fa dulɔ de la wa walima n t'a dɔn u muso ye nan jumɛn tobi ka d'u ma walima mun danga de binn'u kan a Poutine ko CPI so k'a b'a bɛɛ ci mɔgɔ fɛn fɛn b'a kɔnɔ k'a b'a bɛɛ faga wa k'a tɛ kuma ka tila ka i y'a faamuya k'a tɛ daji tu ka tila ka nɛmu dɛ n'ale ye min fɔ k'a b'a kɛ de CPI mɔgɔ bɛ yɛrɛ ɲini na ko bilahi talahi CPI so k'a bɛ jahanama jigin a kan depuis o kuma fɔra n ka ca a bɛɛ kɔnɔ bolila a bɛɛ siranna a bɛɛ ja tigɛra o bɛ delili labɛn a ka bon hakili ma telefɔni bɛ ka ci weleli bɛ ka kɛ mɔgɔw déplacera i y'a faamuya b'a la u t'a dɔn n'u tɛ ɲini ka boli ka taa Afiriki parce que CPI depuis Poutine kuma in fɔ mɔgɔ ma don CPI so kɔnɔ réunion ma kɛ yen jugement ma kɛ yen foyi foyi ma kɛ yen depuis kuma in bɔra Russie da kɔnɔ k'a bɛ miseli bila ka taa miseli min ka teli i y'a faamuya b'a la n'a tɛ tiɲɛniba kɛ quoi miseli i b'ale fili dɔrɔn a bɛ taa so kelen de ci a tɛ tiɲɛniba kɛ mais ale kɔni a ka teli a bɛ don so in kɔnɔ dɔrɔn ka bɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ a b'a bɛɛ daji ye k'a b'o kelen de bila ka taa ye depuis kuma fɔra n ka cɛ mɔgɔ ma don CPI soba kɔnɔ mɔgɔ ma don yen depuis kuma in fɔra don min na fo bi réunion ma kɛ mɔgɔ ma taa kaso la mɔgɔ ma minɛ i y'a jugement ma kɛ foyi bɛɛ ye yen bila a bɛɛ b'i ka so banajugu fura ye furajugu ye ɲamaden ala jugu kafiri bɔnɛma wolow Sarkozy binna Kadhafi kan k'a faga a y'o don kaso la CPI y'o minɛ yan mais a molobaliya a bɛ dabila a molobalidenya a bɛ dabila ala banna aw la kira banna aw la parce que aw ye mɔgɔw tɔɲɔ ala banna aw la kira banna aw la a ye joli min bɔn ka tɔɲɔ min da mɔgɔw kan
o hakɛ de bɛ ka wuli aw nɔfɛ o ɲama de bɛ ka wuli aw nɔfɛ wa bɛɛ bɛ ka aw rattraper bilahi don bɛ na Faransi Amérique hali buguda o tɛ se k'a kɛlɛ parce que se bɛ Ala de kɛlɛkɛminɛn mun b'u bolo se mun b'u ye bilahi don dɔ bɛ na Ala b'a bɛɛ minɛ n'i ye hakɛ mɛn ne a taara berekɛnɛ de ɲini bilahi n bɛ n kali Ala la don bɛ na hali ni Poutine ye Satan de di Américains ma n'o ko b'u bolo digi bidɔwurusi kan bilahi a tɛ ci a tɛ ci o se bɛ Ala ye o dɔn fana bɛ na tellement que ninnu ye mɔgɔw tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ Amérique Faransi olu bɛ balo mɔgɔ sogo de la wa fitinɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ninnu de y'a kolokolo tɔɲɔ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ninnu de nɔ don balawu fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ni jamana fila don o da bɛ ko bɛɛ la o ta bɛ se bɛɛ ma o tɛ mɔgɔ ka hɛrɛ fɛ o tɛ fɛ mɔgɔ ka yɛlɛ sanfɛ o tɛ mɔgɔ ni se fɛ olu bɛ fɛn fɛn fɛ fantan ka to fantanya la faama ka to faamaya la Poutine k'o de tɛ kɛ n'Ala ye mɔgɔ min kɛ fɛn min ye y'o de ye mɔgɔ si tɛ se k'a minɛ k'ale to yen i ma ye barika bɛ Poutine la ka tɛmɛ o kan dugu jumɛn bɛ ni Poutine y'a ci Poutine binna jɔn kan hali Ukraine kɛlɛ min filɛ nin bɛɛ b'o kun dɔn ko Ukraine ka don l'OTAN na ni Ukraine donna l'OTAN na u bɛ t'u ka base sigi Ukraine mɔgɔ dun ni jugu man ka gɛrɛ ɲɔgɔn na Ukraine o ye Russie ka territoire de ye Ukraine ye Russie ka jamana de ye Poutine juguw ka taa gɛrɛ a la n'u bɛ fɛ k'a kɛlɛ bilahi o b'a kɛlɛ vite fait o de tɛ kɛ ne mɔgɔ ye ko Russie binna Ukraine kan aw tɛ ko kalama Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya Poutine t'o mɔgɔ ye mɔgɔ jugu tɛ kafiri tɛ k'a bɛ bin mɔgɔ kan ten non fɛn dɔ de bɛ yen u bɛ fɛ ka janfa dɔ de siri a kɔ kan i jugu mana gɛrɛ i la bilahi a bɛ solution sɔrɔ i la i jugu mana taa sigi i kan ka taa sigi i ka dugu kɔnɔ bilahi a b'i minɛ cogo ɲini k'a dɔn Poutine banna o de la bilahi ni cɛ tun bɛ nkalon kan sisan b'a sɔrɔ o solution sɔrɔ la mais cɛ bɛ tiɲɛ de kan a ma Libye ci a ma Rwanda ci a ma Congo ci a ma Centrafrique ci i y'a faamuya b'a la a ma jɔn de ye nin bɛɛ ci fitinɛ bɛ Mali kɔnɔ jɔn de y'a lawuli Ala bɛ aw don da la Faransi malolen bɛ bɛn a ka bon hakili ma ɲama tɛ se ka cɛ baarakɛyɔrɔ bɛ ka datugu courant tɛ labɔli kɛ gazi tɛ yen n'o tɛ ɲini ka wulu ko sara la foyi tɛ ni hakɛ tɛ fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ kafiri denw fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an ka jigitugu minisiri Sogɛli Kokala Mayiga waraba minisiri min ɲɔgɔn ma deli ka na Mali kɔnɔ ka Mali segin a danbe kɔnɔ a ye kuma min fɔ hali bi a b'o sira de kan a ko ale n'a kɛra minisiri a ka baara kun fɔlɔ o ye lakana de ye n'i y'a mɛn Sadio Kamara Sogɛli don baara kun fɔlɔ k'o ye lakana de ye ko ni lakana sabatira waati min na k'a tɔ bɛ na kɔfɛ a ye kuma de fɔ de a video bɛ a fɛn bɛɛ bɛ yen ko n'olu nana jamana kun na u ka baara kun fɔlɔ o ye lakana de ye ni Mali bɛɛ lafiyara waati min na a tɔ bɛ na ninnu tɛ kuma fila fɔ ninnu tɛ kuma saba fɔ ninnu tɛ fɔnɔ ka tila k'a nɛmu u b'o sira de kan o sira fana bɛ ka lawaleya o baara fana bɛ ka k'a kɛcogo la Sogɛli Kokala Mayiga jigitugu masa kunu a kumana Moti mara la ko Motikaw i y'a faamuya b'a la k'u ka essayer i y'a faamuya b'a la an ka laada ye min ye ça veut dire que an tun degera min na an fa n'an baw ni an mɔkɛw tun bɛ sira min kan n'o ye sɛnɛ ni i y'a faamuya b'a la cikɛ ni an yɛrɛ ka kɛwale mɔnikɛ cikɛ sɛnɛkɛ ni fɛn ninnu ko an ka essayer an ka segin o kan an ka segin o kɔnɔ bilahi ko n'an seginna an ka kɛwale kɔrɔw ma kɔngɔ t'a minɛ tuguni i y'a faamuya b'a la an tɛ taa dumuni san yɔrɔ si mais ko bɛɛ banna baara de ma ko mɔgɔw ka essayer u ka sɔn sɛnɛkɛ ma u ka sɔn cikɛ ma u ka sɔn mɔnikɛ ma n'u sɔnna ka sɛnɛ kɛ ko bilahi Mali tɛ kɔngɔtɔ jamana ye Mali bɛ Sini ɲɛ Sini filɛ bi olu de bɛ k'anw sarve balo la Mali Sini mun de y'o kɛ sɛnɛ tɛ yan wari min bɛ Sini a tɛ yɔrɔ si mun de y'o di Sini ma olu bɛ ka sɛnɛ de kɛ bɛɛ bɛ ka sɛnɛ de kɛ mais anw bannen de sɛnɛ ma ko ka taa sungɔmi feere ka taa jaba feere Bamakɔ bɛɛ k'i ka samara don n bɛ taa capitale la robinet ji bɛ yen dɛ malo bɛ yen dɛ nin bɛ yen a ko ye tɔɔrɔ de ye Sogɛli y'a f'u ye n bɛna video k'a la aw ka lamɛn ko maliyɛnw ka baara kɛ u ka segin u ka taa foro kɔnɔ u ka taa sɛnɛ kɛ n'u ye sɛnɛ kɛ CEDEAO kana dan ka sanction d'an kan u ka sanction k'u ka sama foro lahara Mali bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ ni maliyɛnw sɔnna baara ma mais an bɛɛ ko k'an kana duguba kɔnɔ i y'a faamuya b'a la so sara da ka gɛlɛn nin da gɛlɛya b'e minɛ diyagoya e bolo tɛ yɔrɔ min sɔrɔ n'i ko i b'a sama ka taa a bɛ fara de
e kana duguba kɔnɔ ka muso ta ka so ta luwanse la i y'a faamuya wala e tɛ foyi la sungomu feere ni wotoro puse ni fɛn tɛ kɔngɔ b'i minɛ diyagoya ka t'i sigi arajo soni na ka musa siri arajo nun kun na ka musa siri arajo mikoro la ka kule arajo so la o tɛ n ka cɛ o tɛ wari di mɔgɔ ma o tɛ wari di mɔgɔ ma taa foro kɔnɔ nugutogo bɛ foro kɔnɔ namasa bɛ ka sɔrɔ pɔfɔrɔn bɛ ka sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔrɔ nugutogo bolo bi an banna o de la ko kuma mugu tɛ ji don mɔgɔ ka bidɔn kɔnɔ kuma mugu a tɛ ji don mɔgɔ ka bidɔn kɔnɔ an ka jigitugu minisiri lamɛn a bɛna min fɔ motikaw ye a y'a lamɛn dɛ. o Mali an ka hami ye mun ye gouvernement fo k'a faamu n'aw y'a ye embargo c'est-à-dire que an bɛ fɛn dɔ san kɛnɛ ma. Voilà. mais n'an ka sɛnɛkɛlaw b'a baara mɔgɔw bɛ sɔrɔ Mali la min b'a transformer k'a feere maliyɛnw na i ka embargo bɛ to ka taa fɔ lahara mɔgɔ si mago t'a la o. an ka sɛnɛkɛlaw aw bɛ baara min na mɔgɔ min y'aw dɛmɛ ka crédit da aw ma ni wari t'aw bolo a k'a d'aw ma n'aw ye baara kɛ o le ko ka taa récolte bazarder a k'a san k'a bila ka tila ka feere aw ma nɔgɔya la c'est ce que le gouvernement cherche ceux qui produisent ceux qui commercialisent pour que la richesse reste au Mali. On est comme j'ai dit à mon interlocuteur, Hali opérateur économique d'eau. S'il y a 1000 comme lui. Non, mais nga moy be kata de sogal maiga be wodo sara de. Lahara akata fo lahara o ne ka mode ministre be ka ne ka mota c'est ça. A gusi kata fo lahara sama kata fo lahara o ne ka dalinde o ne ka mode. Sogal yɛrɛ bɛ ka kuma o kan sa ko ni maliyɛnw y'u cɛsiri ko hali ni CEDEAO ye sanction sama ka taa fo lahara an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ jigitugu mɛ a ye kuma bɛɛ fɔ ka ban o nin de ye kuma fɔ an n'a ba ye n'an bɛɛ y'an cɛsiri sisan n'an bɔra an ka bureau kɔnɔ ka foroni dɔ san ka taa an ka pɔfɔrɔn n'an ka salati n'an ka fɛnw hali ɛri fila bila a bɛ se ka mɔgɔ balo sɛnɛ la ɛri fila don o don ɛri fila taa foro la bila a b'i balo ɛri fila. Bamako ji bɛ fan bɛɛ fɛ dugukolo bɛ fɔ lahara i bɛ taa an ka yɔrɔ la Bagunu bilahi dugukolo dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ ta tɛ bilahi ɲɛ kali ala la anw fɛ Bagunu dugutigi ta tɛ duguden ta tɛ anw fɛ yen nɔ dugukolo bɛ fɔ lahara mɔgɔ si ta tɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ sɛnɛ kɛ depuis c'est que ne taara Bagunu fa ka yɔrɔ la fo ka ne segin yen o dugukolo ninnu bɛ mɔgɔ ma deli ka sɛnɛ kɛ yen bɛɛ ka n'i da Bamako ko gɛlɛya bɛ gɛlɛya k'aw si kɛnɛ den tigɛ. Ni lakana ma sabati an t'an da don ko foyi de la ni jolibɔn ma dabila an t'an ɲɛsin foyi de ma jolibɔn de bɛ dabila maliyɛnw bɛ lakana mali bɛ segin a danbe kɔnɔ mali bɛ bonya n'o kɛra waati min na an bɛ ɲɛsin ko wɛrɛ ma aw tɛ impôt sara du jɔlen b'a bolo aw tɛ taxe sara i y'a faamuya wala a tɛ impôt sara paga u bɛ n'u jɔ an da la a donna ta a bɔra ta impôt min sarala a donna avion la impôt min sarala a donna dɔgɔtɔrɔso minan na impôt min sarala a donna kalan na impôt min sarala baarakɛlaw ka sara bɔra la o tuma Asimi b'a fari de tigɛ ka dɔ bɔ fɛn na taa ni baara ye an bɛ fɛ jigitugu masa bi an faw bɛ ka lakana an baw bɛ ka lakana an bɛ ka jadisiw ɲini k'u kun ci k'u da fara Sogali ko kala Mayiga i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ni min bɛ sɛnɛ kɛ n'i tɛ sɛnɛ kɛ a to yen Sini filɛ nin ye mun de Sini bila ɲɛfɛ sɛnɛ tɛ yan mun de y'a to bi ni Sini bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ n k'olu bɛ ka sɛnɛ de kɛ olu bɛ ka sɛnɛ de kɛ a y'aw da ye ko n tɛ sɛnɛ kɛ bɛɛ ka n'i bɔn Bamako ye bɛɛ ka n'i bɔn Bamako ye kɔngɔ b'aw si kɛnɛ den tigɛ aw ka hakɛ to dɛ n kan bɛ lagasa ninnu de ma bɛɛ tɛ dɛ ni kuma fɔra bɛɛ b'i yɛrɛ bɛɛ tɛ n kan tɛ bɛɛ ma n kan bɛ mɔgɔ minnu bɛ kule la ko visɛri bɛ a donna ta a bɔra ta n'i ma sɛgɛn i bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni mɔgɔ ma sɛgɛn i bɛ hɛrɛ sɔrɔ an bɛ taa ni nin ye de kɔngɔ tɛ dɛ kɔngɔ dɔ ka fɛn an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Banjugu Dante Banjugu Dante sanpɛrɛ de jigin k'aw ji minɛ a ka mɔgɔw kan ala ka barika don tiɲɛ na bilahi ne m'a fɔ mɔgɔ lankolonw k'olu bɛ politiki kɛ mɔgɔ lankolonw k'olu bɛ Mali mara mɔgɔ lankolonw k'olu bɛ dɔ fɔ Asimi ma ala min ka teli n'a ka ciden Banjugu Dante sanpɛrɛ de jigin ninnu kan k'u ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ yen k'u ɲɔgɔn kalabanci den tɛ yen k'u ɲɔgɔn mɔgɔ lankolon tɛ yen Serifu Kɔnɛ a n'a k'aw ji min ninnu i y'a faamuya la k'olu tɛ cɛ dɔn o tɛ muso dɔn k'aw ji min ni i y'a faamuya wala Serifu Kɔnɛ ninnu k'olu de ye maison de prince saccagé olu de y'a ci olu de y'a jɛni olu de y'a séjour kari
a sɛsi karile ni bi cɛ i y'a faamuya b'a la ko sabu kɛ hali ma telefɔni ta i y'a faamuya b'a la ka Dante wele an bɛ fɛ k'i dɛmɛ ni nin ye an bɛ fɛ ka nin kɛ a ma kɛ mɔgɔ minnu ɲɛna mɔgɔ minnu sen t'a la olu de ye maison de prince président wele n'o ye Dante ye ka tila ka taa maison de prince ka taa lajɛ fɛn minnu tiɲɛna ka tila k'u bolo don u kun ka 1 million di Dante ma n'o ye an fa ye Muntaka Tall k'aw jim n'a ka mɔgɔ bɛ taa yɛrɛ ɲɔgɔn ka taa kalama i y'a faamuya la ɲɔgɔn gosi bɛ kɛ a taa kalama mais depuis a fɔra ko yɔrɔ tiɲɛna a y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa yɔrɔ lajɛ i y'a faamuya ka tila ka wari ta k'a di Dante ma k'a ka yɛrɛ dɛmɛ mais baara tiɲɛna mɔgɔ minnu yɛrɛ bolo ani bicɔ m'u kɔfilɛ maison de prince la o mɔgɔ kelen ninnu ko k'u bɛ segin ka taa kuma in tuguni bilahi Dante ye k'u tɛgɛli da ninnu kan fo k'u sa i y'a faamuya b'a la maison de prince o sen tɛ don ye o sen tɛ don ye u sera Dante ma ko Dante ka fara olu kan ko ka plainte don fanga kama Dante ko k'ale da t'a la n'aw ni dalilu bɛ aw bolo k'a fɔ ko fanga de y'aw ka yɔrɔ ci fanga de taara bin aw kan fanga de denmisɛnninw bila u ka nin baara sugu kɛ a y'aw ka plainte don mais ale t'a da don nin ko sugu ninnu na o de ma bɛn u ma depuis o bɔra Dante fɛ yen nɔ Dante y'u wele k'u wele ka dɛsɛ maison de prince ko bɛ di an kan ka ɲɔgɔn faamuya cogo di a kan ka dilan cogo di Dante ka téléphone depuis u bɔra fo ma ta nin kafiri den ninnu de bɛ panpan na anw da la Asimi Tise Asimi Dɛsɛra hɔrɔnya kisɛ kelen tɛ ninnu na danbe t'u la u ma bɔ danbe du kɔnɔ wa halalaw tɛ mɔgɔ min bɛ fɛ ka jamana mara yɔrɔ tiɲɛna e bolo i y'a faamuya la hali k'i bolo don i kun hali ka kuma duman fɔ hali ka musalaha kɛ e m'o kɛ depuis e bɔra i sen ma se e k'i to i yɛrɛ ma tuguni ko e bɛ taa kuma i ye yɔrɔ min kari a ma dilan i ye yɔrɔ min ci a ma dilan ko e bɛ taa kuma o so kelen kɔnɔ i bɛ t'i sigi sɛsi karilen kan o ka don i kɔnɔ wa i bɛ t'i sigi vitiri karilen kan o vitiri ka don i kɔnɔ wa mais ko banabagatɔw don handicapé denw don ninnu de bɛna sigi anw da la Asimi ma ɲi dɛ Mali ma ɲi dɛ an ka sira baara Asimi ɲɛ maison de prince dɔrɔn o tiɲɛni ni bi cɛ bilahi o ma se yen maison de prince tiɲɛna olu de bolo a cira olu de bolo olu de y'a bɛɛ tiɲɛ o tiɲɛni ni bi cɛ o ma wari di u ma weleli kɛ u ma se yen a ko kɛra cogo di zoro o mɔgɔ kelen ninnu ka tila tun k'olu bɛ taa kuma ye an ɲa tɛ dangaden ninnu kɛ cogo la mɔgɔ tɛ hali ka du kalifa ninnu na kuma ma se jamana ma mɔgɔ tɛ sa hali ka du kuma mɔgɔ man ka ninnu da don a la kuma ma se jamana ma mais n'an kumana dɔrɔn aw ta bɛ se bɛɛ ma aw bɛ bɛɛ dɔgɔya aw bɛ bɛɛ nɛni aw bɛ kɛ tan hɔrɔnkolon den i kan k'a kun ci de k'a da fara k'i sen fila kɔnɔ k'a ɲamaden kari ninnu ye faso kumasuludenw de an bɛ kuma mɔgɔ fɛn fɛn kan a ma ɲi de an bɛ dɔ fɔ mɔgɔ fɛn fɛn ma bilahi i bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ da ka ɲamaden don hɔrɔnkolon den don maa mugu talen ka bila maa foroko kɔnɔ mɔgɔ halakilen don an bɛ kuma mɔgɔ fɛn fɛn kan bilahi danbe de t'a la mais n'an kumana dɔrɔn aw ta bɛ se bɛɛ ma a bɛ bɛɛ nɛni kafiri kan ka nɛni de kafiri kan ka dɔgɔya de kafiri i kan k'a si jugu de tigɛ maison de presse dama an k'a kɛ mɔgɔw nana bin aw kan mais aw tun kan ka sabu kɛ maison de presse bɛ dilan cogo min na ka kuma dumanw fɔ ka se Dante ma i y'a faamuya b'a la ka wulikajɔw kɛ hali ni se t'aw ye ka s'a ma dɔrɔn a Dante nin tiɲɛna aw de bolo mais gɛlɛya bɛ an kan bi tɔɔrɔ bɛ an kan bi se t'an ye bi foyi mais hali kuma duman depuis a tiɲɛna don min na fo bi o ma se ka tila tuguni k'olu bɛ se Dante ma ko Dante ka fara olu kan u ka nin fanga tɔgɔ tiɲɛ Dante ko a tɛ bi a tɛ sini depuis o kɛra o dimina maison de prince 1 centime a tiɲɛnen ni bi cɛ o ma bɔ maison de prince a cilen ni bi cɛ hali ka taa vitiri furan ka poussière bɔ yen ka fɛnw kɛ u sen ma don ye hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min o maison de prince ɲɛmɔgɔ ka to a yɛrɛ bolo k'a k'o so di aw ma ne balimaw tiɲɛ bɛ min Dante ye min k'a kan ka fo Dante ye min k'a b'a jo fɛ Dante bɛ manipulation kɔnɔ dɛ a bɛ fanga ka côté de la dɛ u ma sɔn ka maison de prince d'i ma mais yɔrɔ min tiɲɛna e m'a dilan e ye yɔrɔ min tiɲɛ e m'a dilan o bɛ d'e ma e cɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bon ni serifu kɔnɛ filɛ nin ninnu de tun y'anw ka kiiritigɛlaw ye serifu kɔnɛ ninnu olu de tun y'anw ka kiiritigɛlaw ye mɔgɔ minnu danbe t'u la ma b'o danbe du kɔnɔ serifu kɔnɛ ninnu olu de tun y'anw ka kiiritigɛlaw ye kodɔnna bɛ sɔn n'i ma wa danbetigi bɛ sɔn n'i ma wa halala bɛ sɔn n'i ma wa
ka mɔgɔw ka yɔrɔ tiɲɛ kuma duman ma fɔ wari ma bɔ i y'a faamuya wala wulika jɔ ma kɛ foyi foyi ma kɛ ani bi cɛ Dante y'a bɛɛ fɔ n bɛna Dante ka vidéo k'a la a y'a lamɛn a y'a bɛɛ fɔ ka ban écoutez. Je n'ai aucun complexe à exprimer mes ambitions. Je ne suis ni manipulable ni intimidable. J'ai des principes, j'ai des valeurs que je vais défendre quel que soit l'interlocuteur. Donc, le pouvoir n'a pas besoin d'instrumentaliser, de caporaliser une maison de la presse à la tête de laquelle il y a un homme comme Dante. Donc, ce que je voudrais vous dire, ce ne sont que des menteurs. Nous ne sommes ni manipulés, ni instrumentalisés. Comme eux ne se sont pas montrés coopératifs et humains, nous avons refusé purement et simplement. Et quand nous leur avons adressé cette correspondance, c'est eux qui ont parlé des manœuvres dilatoires. Nous n'avons pas besoin de nous justifier. Mais nous allons commenter le communiqué qu'ils ont produit. Moi, je pense que quand un magistrat ment, il n'y a pas d'autre qualificatif que menteur. Chérif Kouné a menti. Wallahi. Il a menti en disant qu'on lui a donné un accord de principe à travers l'administrateur des lieux qui ne l'a jamais vu, qui ne le connaît pas. Si on lui avait donné un accord de principe, on allait au moins prendre l'argent avec eux. Cela n'a pas été le cas. L'administrateur leur a fait savoir que compte tenu du précédent amer qui a existé, nous voulons nous référer au président avant de vous répondre. Et comme vous avez adressé une correspondance écrite, nous allons vous envoyer une réponse écrite. Et avant la réponse écrite, voulant nous imposer leur présence sur les lieux, ils ont fait un communiqué. Mbe ala joya awere ya beme ko nunu e kalabanchu de ala jugu do ko bonema wolo do ko galon tegelaw do ko serfu kono ko en tant que Jésus koro me ko ɲɔgɔn jugu sago te a ɲɔgɔn galon tegela te a ɲɔgɔn kalabanci te a ɲɔgɔn fɛna bɔnɔ te Dante de ye nin fɔ k'a to Mali kɔnɔ ye n'aw ma fɔra Asimina fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ n'aw ma Asimi to yen bilahi ɲɛ kali ala la ala min ka bon ka kali ma fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ cɛ bɛ tiɲɛ de kan a b'a faso fɛ a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan Maliw ka wari bɛ ka k'a kɛcogo la ni aw ko k'a b'o juguya ko ka galon da u la ko ka fanga minɛ o la fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ fo n'a y'a sɔrɔ ala ko tɛ tiɲɛ ye dɛ Dante bɔra k'aw bɛɛ k'u fara yan k'aw ɲɔgɔn galontigɛla tɛ yen k'aw ɲɔgɔn kalabanci tɛ yen ko barika kisɛ kelen t'aw la cɛ ma sɔrɔ min y'a jaabi fɔlɔ parce que a ye min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ ka mɔgɔw ka yɔrɔ kari hali ka olu dɛmɛ a ka dilan ka mɔgɔw ka yɔrɔ kari hali k'aw bolo don aw kun dɔrɔmɛ 2 min b'a bolo nin y'anw seko de yɔrɔ tiɲɛna anw de bolo yanni jugement ka ɲɛɲini a ye nin minɛ k'aw yɛrɛ dɛmɛ so ka dilan komi mɔgɔw mago b'a la waati bɛɛ a ko ka dilan joona joona o ye yɔrɔ kari ani bi cɛ kuma duman ma fɔ Dante wari ma bɔ wulika jɔ ma kɛ foyi foyi ma kɛ o mɔgɔ kelen ka tila tun k'olu bɛ taa yɔrɔ ɲini Dante fɛ ko Dante ka yɔrɔ d'olu ma k'olu bɛ kuma ye kodɔn bɛ min hakili bɛ min n ko ninnu bɛɛ banabagatɔ denw de bilahi n'an ye nin fɔ k'o tɛ mɔgɔ bonya bonya tɛ si ye bonya ye kɛwale de n'an ye nin fɔ ko denmisɛnninw malo ka dɔgɔ bɛ mɔgɔw nɛni ninnu man ka nɛni wa ninnu man ka dɔgɔya wa bonya ye mun ye ko a si jɛ bonya tɛ si jɛ ye bonya tɛ kɔrɔ ye bonya ye kɛwale de ni man ɲi a bɛ fɔ ni danbe t'i la a bɛ fɔ ni ye mɔgɔ lankolon de a bɛ fɔ ni ye nson de tɔgɔ t'i la ni nson tɛ ni ye jugu sago de tɔgɔ t'i la ni jugu sago den tɛ la question est là la question est là ni ye min ye y'o de ye mais ko an kana nin de fɔ k'a kunsigi jɛlen don k'a si janyana si tɛ kunsigi tɛ kɛwale don ni den wolola bi ni danbe b'a la kan ka bonya ni den n'i y'a wolo bi ni danbe b'a la ni bonya ka kan cɛkɔrɔba kana dan kɔrɔ ma dɛ a si ka taa fo san 1000 na n'a man ɲi a bɛ fɔ a ma ko a man ɲi ni hɔrɔn tɛ a bɛ fɔ a ma ko hɔrɔn kolon o de ye anw ta ye bonya tɛ si ye dɛ e wa an tɛ mɔgɔ si bonya nkalon kan yan denmisɛnninw ma lamara dɛ u bɛ mɔgɔ nɛni réseaux sociaux sanfɛ e de yɛrɛ nɛni n'i ye mɔgɔw bonya u b'i bonya n'i kɛra hɔrɔn ye bila hali ni mɔgɔ b'i bonya ala b'i bonya k'a firi mɔgɔ lankolon fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na ale Bacili n'a den na
Quel père, quel fils. Quel père, quel fils. Ali Bachili Nade. Faut ala tunga ninke. Boubé sou. No tuma rasa do kasola. Ni boubé ka hake tuma wule rasa no fe. An tuma yere nyinga. Est-ce que ala ko echinya yewa? Rasa minye boubé tonyo. Ka boubé mankutu tien. Ka boubé ke samia boy. Ka galon suku beda boubé la. Rasa kelen kana. Woronya kene ka dambe kene ka. Kwa lebe boubé deme. Ni rasa mata kasola. An ma yere nyinga. Ala ko est-ce que tien doa? An boubé ya to la haraka senfla kona be fo kasola yi. Ala tegelemba la kira tegelemba la boubé sumogo tegelemba la malembe tegelemba rasala rasa minko amako boubé de malichi bachili minko amako boubé tumbe ka keleke minan fere jadi suma o mogo kele nun kata boubé salen ko fe ko lube boubé deme otuma ala ba yere sosowa billahi fo ala tunga ninke ni rasa tumata kasola tuma yere nyenenga est-ce que ala ko tiɲɛ do wa mais ala y'a to a ka masaya la ko ale tɛ hɔrɔn kolon fɛ a tɛ ɲama den fɛ a tɛ faso kumasulu den fɛ kuma fɔlɔfɔlɔ ale b'i sugu yira diɲɛmaw la de mɔgɔ min danbe t'a la da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ ala b'o tigilamɔgɔ sugu yira bɛɛ la rasa min ye bube mankutu tiɲɛ bube salen kɔfɛ ko ale bɛ taa ko bube ye toma sankara de ko bube sara mɛ ko a ka hakilina ma sa bilahi ala y'a ju don kaso la parce que a bɛ nkalon de kan tiɲɛ fɔla tɛ dangaden don hɔrɔn kolon don mamugu talen don k'a bila maa foroko kɔnɔ nin kaso i b'i sigi k'a kɔnɔ ye an ka arasiba ci lamɛn dɛ nin kuma bɛɛ fɔlen bube ma k'o ka taa ye bube ka tɔn kɛnɛ kan mais ko ne sara de quoi bube ka mɔgɔw ye kaw jimi gɛn cogo min na o tun kan ka arasiba ci gɛn o gɛn cogo de la arasa de bube faga cɛma bube faga ni arasa tɛ a ye sini kuma minnu fɔ bube ma a ye sini kuma minnu fɔ bube ma a ye juguya min ta ka bube sɛgɛrɛ o de ye bube kɛ samiyabo ye ka bube kɛ ɲuguntanfɛn ye ka bube nɛgɛ bɔ maliyɛn bɛɛ la arasa kelen ka na hɔrɔnya kɛnɛ ka maliyɛn dɔw ɲɛna k'ale bɛ bube dɛmɛ ala tɛ sɔn i bɛ taa kaso la de bilahi bube tɛna sɔn a su tɛna sɔn a su tɛna jɛnɛ ye a tɛna diya bube su dalen ɲɛ yanni i ka cɛ tɔɲɔ lahara i y'a faamuya la kumaba mugu ni nkalonbatigɛ ninnu bube a su bube su o ɲama o hakɛ o danga o de wulila cɛnin kɔ a bɛ kaso la ye kaso min fana da kuntala ka jan de an ka petini lamɛn pour que video kana jɛ a y'a lamɛn dɛ a bɛ min fɔ bube ma. I y'a faamu. Pourquoi aujourd'hui minnu ko kunu a ba CEDEAO bi FIF CEDEAO kɛrɛnkɛrɛnya la Diko kaw jim ka courant n y'a f'i ye n ko vice président poste jɔn de fɔlɔ y'a labɔ Bube ye Bube yi ka jow bɛ CNFP kɔnɔ wa n b'u dɔn réunion min kɛra yɔrɔ min na villa min kɔnɔ yɔrɔ min na n b'a kalama depuis Boama bi Bube est avec Jean-Yves Le Drian dans un réseau. Bube b'a dɔn ni élection kɛra jɛlenya la hali Dar es Salaam tɛ vote ale ye kuma bɛ yɔrɔ wɛrɛ ma basi tɛ Bube bolo Asuma Zoro donc ni sɔrɔsiw bɛ transition kɔnɔ santeli kɛra Boama cogoya min na 2012 la candidat tɛ Adema bolo Bube peut bien se positionner à défaut d'être président candidat il peut contribuer qu'à dollar et la primature sur qui est renforcée. Vous voyez dans son jeu. Il y a fameux. Je demande à la communauté internationale d'accompagner les militaires. Boubé a dit que c'est là où la sanction intérieure à ma bain. Qu'il y a une CEDEAO qui a un yangati, que c'est là où il y a un fameux, qu'il y a un demain qui a fait. Boubé a communiqué. C'est Bube ka lecture base transition kɔnɔna la le poste de vice-président est l'initiative de Bube ko k'o di sɔrɔsiw ma pouvoir yɛrɛ bɛ yen nɔ et jɔn de ye Bube kɛ yan nɔ 5 juin Ɲɔrɔ Sherifu kɛ ani Diko an faral'u kan an bɛɛ ni Bube nana président la sini Diko b'a dɔn ale mɛnlen b'a ye dɔgɔkun 2 ye Bube t'a to yen hali ni ye n bila Bube la Bube place la maa min ye n gɛn kunun ka taa ni nana mun b'a yɛrɛ na k'o tɛ se ka kɛ n ka fɛn fɔlɔ bɛ kɛ fɛn fɛn ye a bilen ka dancɛ kunu b'olu bɛɛ jolo kari soit n b'u fara n kan ou bien n b'u jolo kari c'est clair o de la b'u ye ko sɔrɔsiw ma yɔrɔ de y'a Bube la on sait ce qui se passe
On sait que vous ni dombe kumala. Abidjan, Francie, c'est un esprit qu'on a. Vous pouvez faire un bébé à sabou. Ame chaman kalama. Ye bouye kumane. Quand on a déjà boué, il a de kodo de do. Digo ka boli meeting na palais kono. Ko douta punte. Moi j'étais au courant. Douta était une opportunité de vous envoyer un message. Le vautour indique qui? Vautour est joigné. Il va quand dire que le vautour est déjà atrophié jamais. Quand il dit le vautour qui monte au dos, le vautour fera. Vautour est joigné. Le vautour fait allusion en partie à ce que Boubé est en train de tramer en bas là-bas. Mais ce n'est pas regrettable de ne pas voir un mouvement aussi de grande ampleur, de grande envergure comme M5 en masse à consolider. Non, on est signé au développement Kabou, ni Mohamed Inere Demina déjà. M5 promis. C'était naturel, c'est la suite logique à Manga Barika au Jimna. Bon, mba la joya aw yɛrɛ tulo b'a la ko Bube ni Faransi bɛ ko ko la Mali kan k'a bɛ dalu b'a bolo ɲamaden bancogo filɛ nin o mɔgɔ kelen ka taa Bube salen kɔfɛ k'ale bɛ Bube dɛmɛ Ala bɛ barika don e fɛ ko la cogo jumɛn Ala bɛ ɲasuma cogo jumɛn Bube tɛna yafi ma fo ka diɲɛ dugukolo meleke wa Bube su i y'a faamuya o de ye de kaso la parce que i ye cɛ tɔɲɔ i ye kuma sugu bɛɛ fɔ a ma i ye cɛ mankutu tiɲɛ ko e bɛ tila ka t'o tigi dɛmɛ a salen kɔfɛ fo Ala tun k'i malo ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ ɲamaden cɛ ka ɲi a tɛ ko laban hɔrɔnya bɛ min kunu Bube man ɲi Bube salen kɔfɛ Bube ka ɲi hɔrɔn bɛ sɔn nin ma n'an ye nin de fɔ ko hakilina bɛ Arasa la Arasa farikolo de bɛ kaso la Arasa ka hakilinaw bɛ kɛnɛma mɔgɔ min ka hakilina tɛ foyi ye ka walimusow sen minɛ mɔgɔ min ka hakilina tɛ foyi ye ka fantanw ka wari minɛ k'a dun mɔgɔ min ka hakilina tɛ foyi ye ka mɔgɔw buruja ka balo ko Arasa farikolo de bɛ kaso la mais ko Arasa hakilina bɛ kɛnɛma komi hakili tɛ saga yɛrɛ la ka miiri o kana n ka temps perdu a bɛɛ saga mɔgɔ minnu bɛ nin kuma sugu fɔ hakili tɛ saga la ka miiri ni saga jamana i b'a kan tigɛ ka jeni saliba don c'est tout hakili tɛ saga la ka miiri maliɲɛnw ye hali nin filɛ nin k'a tɔgɔ fɔ n ka video la mɔgɔ bɛ n wele ko n kana u hakili la jigin nin na bilahi mɔgɔ bɛ n wele a ye fa fana lamɛn 5 ni 6 ne y'o dɔ ye dɔ de la ka na fɔ ne ne y'a chef rebelle ne colonel de l'armée malienne ye mais n bɛ mun fɔ aw ye mun bɛ marifaw feere rebellew ma aw yɛrɛ ka gouvernement mɔgɔw b'a la a dɔw a tigi ye mɔgɔ mun tɔgɔ fɔ o kɛra Bubayi ye Sumaworo kelen Sumaworo Bubayi a y'a fɔ ɲɛna a y'a fɔ gendarme dɔ sigilen ɲɛna o ye seri ye bon i bɛ se ka nin fɔ mɔgɔ ma cogo jumɛn ni jamana kɔnɔdenw bɛ k'a fɛ anw ni jihadisiw bɛ kɛlɛ la a ko Mali minisiri ko de bɛ ka taa marifa feere jihadisiw ma e bɛ se ka to i yɛrɛ ma cogo jumɛn k'i bɛ kɛ Bube fɛ wa nin n'a fa Arasa n'a fa de Bube faga a Bube salen k'olu bɛ taa Bube dɛmɛ bilahi Ala b'aw bɛɛ malo bilahi Ala tigɛlen b'aw la Maliɲɛnw tigɛlen bɛ aw la i ma a bɛɛ ta tiɲɛna den ni fa 5 ni 6 a bɛɛ hɔrɔnkolo da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ o tɛ maloya hali dɔɔni n ye Bacili ka video kɛ yan coup d'état kɛlen mɔgɔ y'a ɲininka ko sɔrɔdasiw ye min kɛ ko coup d'état la ko coup d'état tɛ ko i bɛ k'a ka mara wolola tɔɲɔ de la ko de tagara n'a ye place ma sɔrɔ sɔrɔdasiw tile la ko coup d'état don ko Kasonge kan k'o minɛ den ni fa bɛɛ kelen tellement k'a ye Bube tɔɲɔ Bube salen ko a bɛ taa dɛmɛ bila o hakɛ i y'a faamuya b'a la aw n'o danga o de binna den ni fa ka den o bɛ kaso la kaso min kuntala n'a ka ca ni san 20 ye kaso min kuntala i y'a faamuya b'a la n'a ka ca ni san 30 ye Arasa bɛ sa kaso la ye ne de y'a fɔ aw ye dɛ n'a ma taa ni dalu ye ko nin fanga de ye Bube faga bilahi a denmuso bɛ to cɛla la ka to kaso la ye parce que dangaden don n bɛ aw bila yan video janyana ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo danbe sira kan Mali bilahi an b'a jɔ hali n'anw de bɛ kɛ saraka ye pour que Maliɲɛnw ka lafiya Ala k'anw kɛ saraka ye Maliɲɛndenw ka lafiya hakilina fila tɛ anw na bɛɛ ka hɛrɛ kɔ wari ko tɛ sanu ko tɛ jɔyɔrɔ ko tɛ foyi Mali ka se ka danbe kɔnɔ o de ka di anw ye bi Ras Balayira dit l'homme tranquille depuis Paris jusqu'à Mete k'i fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen big up à vous tous